Aw ni ɲankuma ne fɛmaw. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ja la, bi ta ye fagoyi ye. Fagoyi min ye nin ye, an wulila ka se kɔrɔnfɛmaw fɛ yen nɔ. Basa olu ta dilancogo a n'anw da kelenw tɛ. U yɛrɛ ka kuma ko anw da ye bamanan da ye. Ayiwa, an ka jɛ an ka kɔrɔnfɛmɔgɔw ta dilan bi. Aw bisimila. Walasa ka fagoyinan dilan, an mago bɛ se fagoyi mugu yɛrɛ ma. An mago bɛ se situlu ma. Situlu yeelennen, o b'a teliya i bolo kosɛbɛ k'a sɔrɔ fagoyi ma nɔrɔ nɔrɔ i bolo la. N'a sɔrɔ i ka situlu yeelen tɛ, i b'a yeelen fɔlɔ, o b'a baara nɔgɔya. Filɛrini, ma se ka nin dɔgɔ faamuya kulobilenkan na. N'a sɔrɔla mɔgɔ dɔ bɛ jama na, a ye ɲa a ma a k'an ladɔnniya n'a ye. An mago bɛ se tigɛni ma faransɛkan na n'u b'a fɔ a ma ko fausse noix de muscade. Nganifin, mafeje, sunbala. A ye ɲa a ma n'o fana tɔgɔ ye kulobilenkan na. Jɛgɛwalan. Jɛgɛwalan sugu bɛɛ dɔ bɛ se ka k'a la, nka surunni o y'a la kabako ye. Kɛlɛkɛlɛ n'a ka di ye, waasa ani n ka farinya a dun dɔ. Loriye ani tamaroni. Tamaroni kɛkun t'a la diyagoya ye. Tamaroni bɛ kɛ a la waati min na, ni i yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ k'i ka fagoyi ka kunna. Basabu fagoyi dɔw bɛ susu n'u kisɛ ye, kisɛ in dun ka kunna. N'i y'a dɔn i ka fagoyi ka kunna, i bɛ se ka tamaroni k'a la waasa tamaroni in ka kunnaya in baga faa dɔɔni. Ɲɔndɛ, tamaro kɛkun t'a la diyagoya ye. An b'an ka filɛrini ta, finman finman minnu b'a la, an b'a tereke k'olu bɔ a la. Finman finman minnu b'a la, n'i m'a tereke k'olu bɛɛ bɔ a la, a b'i ka na kunnaya dɛ. I b'a ta, i b'a fɔri fɔri. A fɔri fɔrilen kɔfɛ, i b'i tɛgɛ fila kɛ k'a tereke kosɛbɛ fo k'a jɛ. An ka sogo kolen jɛlen pasi, an b'a ta k'a kɛ daa la. An kɛlen k'a kɛ daa la, an bɛ filɛrini in fara a kan, k'a sigi ta kan, k'a yiran. Tulu tɛ k'a la dɛ. Sogo bɛ yiran n'a yɛrɛ ji ye ani tulu buruburu min bɛ bɔ a yɛrɛ la. An bɛ kɔgɔ dɔɔni furufuru a la ka sɔrɔ ka filɛrini fara a kan. An bɛ sogo to yen a ka yiran k'an ka nabaara tɔw kɛ. An b'an ka tigɛnin ta k'an ka tigɛnin wɔrɔ. An bɛ ganifin kɛ koloni kɔnɔ ka koloni dasi dasi a kunna waasa kisɛ min b'a la o ka bɔ. I kana a to kisɛ in ka k'i ka na na dɛ, a ka kunna. An bɛ nafɛn susubali tɔ bɛɛ fara an ka ganifin kan, nka ne tɛna kɛlɛkɛlɛ k'a la basabu kɛlɛkɛlɛmugu dɔ bɛ ne bolo kɛrɛfɛla la. An ka sogo ji ma ja hali sisan, an b'a to yen nɔ k'an ka nabaara tɔ kɛ. An b'an ka fagoyi ta ka situlu k'a la k'a ni situlu in ɲagami ɲɔgɔn na. Faransɛkan na n'u ko ko k'a mélanger. I bɛ tulu kɛ k'a labɔ dɛ, fo a ka biriye yɛrɛ de. Bamanankan na u tɛ k'a manamana ya. Aw fɛ ko ne tɛ dɔɔnin dɔn faransɛkan na ani nin maanaw. A tɛ, situlu y'a labɔ yɛrɛ de. An ka sogo ji jara, an b'a yiran ka tɛmɛ nin kan dɔɔnin ka sɔrɔ k'a ji don. Sogo yiranna fo k'a ɲɛ, an b'a ji don sisan. N ladɔnniyana ni min ye, ko ji tɛ pɛrɛn a la dɛ, i b'a ji caya yɛrɛ de. Ne ye nafɛn fɛn o fɛn yira, susulen o ani bulu, an b'o bɛɛ k'a la sisan. I b'a nɛnɛ, n'a sɔrɔla kɔgɔ m'a labɔ, i bɛ dɔ fara kɔgɔ kan. I b'a kɔgɔ caya dɔɔni, basabu fakoyi bɛ kɔgɔ ta. Ni nafɛn bɛɛ kɛra a la, n'i y'a nɛnɛ n'a kɔgɔko ka ɲi dɔrɔn, i bɛ fakoyi ta ka fakoyi yɛlɛma a la, k'a ni fakoyi ɲagami ɲɔgɔn na, ka sɔrɔ k'a datugu. A tɛ dayɛlɛ dɛ, i b'a datugulen de to yen nɔ, waasa n'a kasa ka kolokolo i ka fakoyi la. An bɛ barama bugu a da la sisan. K'a fɔ sɔɔni sɔɔni n bɛna a dayɛlɛ k'a lajɛ, o kuma t'a la dɛ. I b'a to yen de, a ka to b'a fɛrɛ ma. Nka n'i y'a dɔn k'i bɛ siran a ka na sisi, i bɛ to ka na i munumunu a da fɛ, nka i kan'a kɛ bada kudayi ye. Miniti caman kɔfɛ, n bɛna a dayɛlɛ k'a lajɛ a kɛra cogo di. Waasa k'a dɔn k'i ka fakoyi sera, i yɛrɛ b'a ye fakoyi bɛ tulu bɔ daminɛ. N'a komasera ka tulu bɔ dɔrɔn, o kɔrɔ ko k'a mɔnna. I bɛ daa da jɛngɛ a da la k'a dɛmɛ a ka tulu tɔ bɔ. A tɛ ne ta tulu yongolen tɛ nin y'a sanfɛ. I ɲɛ t'a la, a ma se kosɛbɛ, basabu a bɛ ka nɔgɔlan nɔgɔlan dɔɔni. I b'a to yen nɔ dɔɔni ta sanfɛ, nɔgɔlan nɔgɔlan in ka tigɛ. Ni nɔgɔlan nɔgɔlan in tigɛra ka bɔ a la, o waati tulu kɔni yɛrɛ bɛ tigɛ a sanfɛla yɛrɛ la kosɛbɛ. An ka kini sera, an b'an ka na ta sisan k'a k'a kɛrɛfɛla la. Aw yɛrɛ ɲɛ t'a la, a sera. Nɔgɔlan nɔgɔlan caman bɔr'o la. Wa fakoyi tɛ dun k'a kɛ dunnenba ye, k'a bɛ kɛ salasalani de ye. Nin kun ye bi ta ye. Ni video in diyara aw ye, aw bɛ se k'a cari aw ni maanaw ni ɲɔgɔn cɛ. A ye continuer a k'an encourager waasa n ka se ka san sɔrɔ. Aw ni ce aw yɛrɛ ye. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ.